Bamako ana lamini na bolomana dugu Mali kono Mali ko kan wajibate ambe bele jele fo nungu wale nyuma ndo nini ndana ngojira jamana kunnafoni debi mana wajibate min waranye sebeni kela wu ani dabaje karamogo ka wuliga jo ango bama yelema bama ngana ka nyefoli ke sabula kunnafoni chama ba kono politiki puma soro puma hadabadiya puma ani kabako wajibate naziga la keneka bara ndi dafa bada ni masaba jete min nye Gibson contrôle ka fara wajibate daba tungara amma sababu ben balala bi ni ala ni kraso na yani soni nge ikado kunnafoni amba jenze nga nama dese amba mbulu mana bokata makan magan jamana na anga karamogo ba minye usaz bare ikado na nyozoro ikado anda kunnafoni chama dan gloka nyina hijita ikado sabula lebi magan kaba bine ka do akungelembo jibi ni bele jelebe yamora eka yamora kono allaje ka wuliga joke na so la wati sera anga juru kunnafoni ka Jeka pip karamogo watu ngora na bala tuko bedi wajibate ne ben bulo bugaka do mbi boni sebanye sebemi nuka mala siren wajibate ikado wulika jo boloka ani jatemine boloka wajibate ikado tonji jole do kelew wajibate sabula minye chamanje fangaye abara ki fofo iko aywa miniyan dozo wajibate aywa bengaw ani minu vora jamana kundigi fe kanyashi sentema benga laba minu ngoni ngeledo oba jira kafo mi ngoni karawye a politiki mo ubuno kenywa na soni wajibate baraw damnena sabula politiki mo kapma anu kata ka sagi ba wajibate ibaye kafo hakaja wati dosira hanna mafo vote yesiniye wajibate labe bike kamani sisa sabula minye aywasente jamana kundigi ye sebanbura min blakata ko akili jaga bwaka bengeraka wajibate ikado minye loi électorale sebanikala ko benganzebe nunu na ma minu ngala ne do ina fo mettre kasimu tapo olu ya 15 ka 15 wajibate kadu tara mumbo akono kinyedo mawo manibi chamanje fangala ikara asimu goitayo ikara sente mayo ikara gouvernement mayo wajibate ikado vote nataula e mangi kambwa nofe sharati yamuria nga fengilembe odumbi dibila o mafo ni mi mbora aywa ajoro la kun uko mi ma démission bojo wote ni mi démissionner la kun yalma obseka ke candidat wa yalma tseka kai seba vura ko sharia foi tei mi mba bali akake candidat o yoro mi no dlone do de politiquement o kamana gwane do odela bojo wote ka do puma do na boro chalimbe Kiedo sabula ni ye politiki mata ka laje wajibate fon no bulo bi fanga na bi ibado toko dumambu la jamu dumambu la utafa kadi ukapuma bime na fora ko dobi yawa do masake wuli a giringa jola wajibate politiki mo uni Europe songa doya o mi nu sigile do ko laje kasimu ikado kasimu modi ko ka kasimu tapo ikado ay korofo ngoni zebe korofo ka sebe korofo wajibate kabuno kara politiki ma be tonje jole yalma dobu la aywa somingele do min na wa min ba fe ka aywa wala semenigi ke candidat wa o nyingali to mu kele o nga min woni jamana de onye politiki mo wajibate kado angoni bar ko ka korofo la me nga minye kalaye o turulende mashi bulu fer do ka fo ni nde bil haki ni nde ketu sebani kala minye ngi nga dugo fana keta yi akuni wulika joni jesiri minye kasimu ye beba do politiki ma jolendo politiki to min be nuka ma adema o chenga na fana do o nga wulika do bolo ka kosaina so mingera ka fo kasimu tapo bi kele mina ika don awa minye bubu ardo galo nye abo premier ministre koroy ikado jongwala be aye kafo akakanu bo fanvela la bojabati semene kala ko dugolende mana wulika jo ere kera fe watila mi ngoni bobo ardo galo no premier ministre koroy mi nye dokotoro mi nye bubu sije bojabati awa ma chamanya ye kafo kasimu ko ni ba fe ko dedeme oni dunya taka laje bubu sije ikado awa gela misani chama ba ka jamana kono bi je gela imbi talike kanyeshi inafo kuna foni minu nyolola do ko kinye do ere ko ngalodo o puma damanda fo bubu kana de ki geya wajibate maliyon nga do ka fo haka ja puma mi wora bubu sisete o yano ko ni ngelike mi nye kasimu tapoe ikado ko ni baraka se bakoro deme kase ka ko ka je bo katikaw ikado bi dibila fo idolende ka bo kati ka fo de aboso mengelembe karsala choi ikado ni misonga démissionner yani abo voter doche ki présenter o donende nga shara ko ni mi wole do
jamana sharabolo kono no jeledu ni be gouvernement na walma ibi CNT la boaja bati te ka candidat nga ni démissionnera ka boala yana doche ibi se ka ke candidat ni muye sebanye anya mi zalo ka bo sirani kono akabi bolla karamo da batungura ne ben tiga do jona le pays jamana fasiriba no ye na kuna foni bora jamana kuntigi rafe karamo da batungura minye malika digun ni ka jamana ka datugo andala mamunu yo ke no ye sedaw chebaw ye karamo da batungura lagine ka ko mali ni lagine jamana kelenye an bela jelen ko ni ye balma kelenye karamo da batungura okuma kulut na siga mali don ye toro kono senegal ka yo de même ta kan lagine kaw fene o sira kelen bo ma munun ko ni farala nyon ka biti jo ma tan duru boyongola u ya damne konakiri u sena fo bamako ya fasriba ko ako ni wuli ka jobelele baye ni me jamana kanu ko fo karamo da batungora minni mamadi dumya no ye lagine kaw ka jamana kuntigi minni ni panafricanisme ye nulu ko ni sigele me farafina ka kliyan ka karamo da batungora u farala nyon ka lagine kaw ka faba no ye konakiri malika laskiden so karamo da batungora utaru sara malika laskidena no ye ambassadeur ye kubina tama do boloda tamani karamo da batungora e konakiri bamako min ko ni kanuka kanu baga yira jamana nyemaula kana yira ka fo gelam ye mali soro e o gela kele lagine soro min ye lagine mali nanzaro de yanfara ka bo nyona non da bela jele jamana kele nye munasedaw nyemo be anga jamana datugo karamo da batungora yake ka daddanga na jumenka o kuma kulu ma jenaye Sebenigala ko ako ni tamakela o karamo da batungora matan ani wolonfla willa ku jo karamo da batungora ninga tal lagine drapeau ninga to korota sanfe ko yira malika lasigidena o kuma kaka yu yamara ninga sera duma maso dari ko nye sera dauma atatola fle fenga na usoro o kuma alaka unyuma se bamako karamo da batungora idwa wundu ko dwa a sementira mi tamadun ye o bora kona kiri unyuma tukomina karamo da batungora udo na bamako unyuma na tuko kelena minye mekalo kletani woro temene willa konakiri min ka do bamako min ko ni kile flani na karamo da batungora kilo bakile kilo keme woro ani kilo mugani woro yo de tamaka na usena abela jele benat le bisaba ani kile duruma Sebenigala ko ako uyetama mke karamo da batungora mali kanu tamado farafina ka kekele tamado kolonel Lashimi Goita ako ni tamado okuma min ayu wele kana ne kana nyeda uka nin ku nyininka min bu kunu kanche ko fonye ukatama kunye min ko fonye min masake blola kuluba karamo da batungora e jamana kuntugu bismillah min tamakala uka kumala sela ale ya yira ka fo kolonel Lashimi Goita on nana kananga kanu baga yira min e ka jamana kadanye am bela jele kelenye mumbi kamba clan nyonche ame min fo farafina nyamaw ye u ka sabali ma wara kana ambla nyona on de kelenye farafina mana ke togo karamo da batungora on de kelenye nanzara munu ya mara karamo da batungora be fon feta kan sigare kuba kuka ndafani tuno kama barata kanga ntugo don nandu man tugo don ame ken gere ni kan yere furu fara min ye tamadun ye ko kolonel Lashimi Goita an ko ni na ko bela jelenke an bolin ko ika jamana kono nin ka jamana nyamaw taw sigare u ka sabali an kana nyogona dana jugata nin ka nyogon sigare an ka kelenye anga daw blaka yela nyogona anga soro yira nyogona o de be ke sababu ye farafina ka kiliamu be fo no ye unité africaine karamo da batungora ninko sementia non te kan to ka daw tugo nyogonye ko kilian kuma dala kuma do atika walia minye Sebenigala ka fola ako ni tamadon minye mali drapeau yota ninko di mamadi dumya mo lagine o kuma lagine drapeau fene yota ninko di kolonel Lashimi Goita ma ale ni farafina ka kilian drapeau kolonel Lashimi Goita minye farafina ka kilian drapeau flani bolo o kuma adoyi sugo ni goloche ibise ka fon fenge farafina kola mali temenen ko o ke andambila an sonen do ye farafina bela jelembi kofe iye minke anato tariki la farafina kono minye Sebenigala ka fola ako kolonel Lashimi Goita akrafe karamo da batungora ministre chama tumbe mali ni jamana rocha ko yana boli kata bla munu ye tungoranke wiye karamo da batungora demsanu nu ka sana yele ni bela jelen tume Ashimi krafe olu kankorota ka yira ka fo mali kungola ni mami wulila kana on deme ko mune tor on ye ka wolo nyuma no folita kulu segere kuni che u yere ko ala ku sara kuni che kuna fani flani ye anye mi bo le pays kono akabi bolido Bojobote namu membulo buwaka do mbi boni sebanye sebemi nu kama la siren kono dagala jafla bojobato oluse ka nyo nyefie bojobote ikado sebeni keba atwade ko Abdurrahman Dokure Abdurrahman ko bojobote ikado amina kunafuni mindi ikado niye mali denguma ye ukana chodunanga ni me bojobote transition abereta transition imbaraki deme bojobote nga ikado fenja mambe o make bojobote ikado colonel Lashimi Goita
Goïta tiɲɛdo baara kɛra wajabate k'a dɔn wulikajɔ kɛra cɛsiri kɛra jamana kanu ani jamana ɲɛta bɛɛ lajɛlen b'a dɔn o bi colonel Assimi Goïta n'a jɛɲɔgɔnw na nka an ka tiɲɛjala fɔ ɲɔgɔn ye wajabate k'a dɔn jamana yɛrɛ min ye cɛmancɛ fanga ye malidenw sigilen bɛ ka ko koloma baden minnu kɔnɔ wajabate k'a dɔn caman ye majɛ kɛ o tuma n'a sɔrɔla u ɲinɛnen don o yɔrɔ kɔ wajabate colonel Assimi Goïta a ka segin joona k'o baaraw kɛ n'a ɲinɛnen dɛ wajabate k'a dɔn a k'o ta bala sabula layidu caman dara malidenw ye malidenw i k'a dɔn kabini indépendance tara mali bɛ lenge langa la fɛn damadɔ min kɔnɔ gɛlɛya damadɔ min kɔnɔ jamana yɛrɛ burujali min kɔnɔ wajabate hali bi n'a ka bi se kɛndenw ma o tuma Assimi Goïta a na sɔn camancɛ fanga ka ban ka sɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ma ɲɛnabɔ wa ningali to min bɛɛ wajabate maliden k'a fɔle ko Assimi Goïta n'a jɛɲɔgɔnw ye fanga ta Ibn Boubacar Keïta ye tiɲɛni kɛ fanga caman tɛmɛna jamana in kɔnɔ malidenw ka hakɛ ma dafa an bɛ min ɲini o sɔrɔ dɛ an ko payi nin denmisɛnjini n'a jɛɲɔgɔnw ninnu kɔni kunkolo dilen don wa u kuma si tɛ cɛ ninnu na ko caman kɛ gɛlɛya fɛn o fɛn bɛ jamana kɔnɔ ninnu n'u ɲɛsin a ma wajabate i k'a dɔn baara in min ka kɛ tɔ k'a jɛba ye a ko n'i ko ta k'a lajɛ wajabate i k'a dɔn yɛlɛmaba sigi kelen don ka ba kɔnɔ kabini indépendance tara mali lɔkɔliko joni da ɲɛdɔn wajabate aburu jafura ka mali école barika ban k'a jaasi wajabate camancɛ fanga dun bara k'i dɛmɛ dama maga école ko kuma na baara ma daminɛ lɔkɔli karamɔgɔw ni lɔkɔlidenw zomaw wajabate sigi kelen don ka jamana ɲɛmaa kɔnɔ la a ko n'o y'i bɔ a la foroba cakɛda belebeleba minnu bɛ yen u ko minnu ma EPAW min ye OPAMu ye wajabate o n'a ɲɔgɔnna damanda maliden b'a fɛ yɛlɛma ka don kɔnɔ hakilina kura ka taa ni ka ɲɛsin jamana yɛrɛ i k'a dɔn jamanadenw ma a n'o cɛkɛdaw ma u yɛlɛmani wajabate ani a sanayɛrɛ kura malidenw sigilen bɛ k'o kɔnɔ a ko n'o y'i bɔ a la wajabate k'a dɔn hakilina caman de bɛ jamanadenw na min kɛlen bɛ k'an kamana gan wajabate joli bɛ se ka sigi n'a ye k'a fɔ mali i k'a dɔn nin faama kura minnu bɛ yen denmisɛnw don u kalannen don u bɛ kodɔn wajabate a fɔra ko ayiwa nɛgɛ min bɔra i k'a dɔn fɛn min bɔra dugukolo jukɔrɔ n'o kɛra Buguni wajabate ko mali nin yɔrɔ ye 20% ye hakili bɛ sɔn o ma cogo di wajabate o bɛ ɲɛ cogo di mali sanu bɔ jamana jaman bɔ jamana lithium nana bɔ wajabate kabini diɲɛ kunungo maa wɛrɛ de bɛn'o bɔ an ka dugukolo jukɔrɔ a nafa n'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka taa n'a ye an ɲɛkɔrɔ wajabate ninnu minnu bɛ kodɔn mali bɛ se ka 20% sɔrɔ cogo di ko kelen don wajabate ni mali ta a bɛɛ lajɛlen ta walima a ti tila 50 ni 50 wajabate a 20% an t'a fɛ bi an t'a fɛ sini sɛbɛnnikɛla ko a ko min jɛlen don o ye ndoori tɛgɛ ye nin y'o ye wajabate 20% in fɔ maliyɛn caman ye ŋunuŋunu kɛ a da jukɔrɔ wajabate k'a dɔn caman kamana gwana yalima bɛ se ka kɛ cogo di camancɛ fanga na maa minnu bɛ ayiwa fanga dɔ jamanadenw dalen bɛ maa minnu na k'a fɔ 20% o k'i bɔ a la ŋanamu ni sɔnyani ni bingali wajabate i k'a dɔn fɛn ma bɔ a la a fɔra ko dɔw bi minɛ a fɔra ko minɛni bɛna kɛ a fɔra k'a bi dabila wajabate hali bi n'a ka bi malidenw sigilen bɛ ka jaabi jɔnjɔn kɔnɔ nangaraba ni sonba kule damanda kelen bɛ ka jamana sɔsɔ dew wajabate semaku ma sɛbɛnnikɛla k'o bɛ kɛ cogo di a ko an bɛ don na ko bi wajabate ni min ye Assimi Goïta a n'a jɛɲɔgɔnw n'a ɲuw ma sɔn ka tiɲɛ fɔ a ye a ka wari di juguw ma u kana tiɲɛjala fɔ a ye wajabate sabula maliden de da b'a fɔ cu a da b'a fɔ ko ca wajabate i k'a dɔn sigi kelen don ka fɛn min kɔnɔ maliden ma kɔrɔtɔ sabula an dalen don a la k'a fɔ yanni camancɛ fanga bi ban nin bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ a k'o k'i bɔ a la wajabate gɛlɛya dɔw bi jamana kɔnɔ maliden kun se ka da la hali bi n'a ka bi o bɛ se ka kɛ mali foroba cakɛdaw wajabate k'a dɔn k'u yara ka t'u da kadiri sonba kulew ŋanamukɛlaw u kelen bɛ ka yenfa wajabate k'a dɔn k'a fɔ karisa ye sɔnni kɛ ka tila ka jɔyɔrɔ kura d'o ma ka tila k'o bila yɔrɔ kura wɛrɛ sɛbɛnnikɛla k'o bɛ kɛ cogo di a ko layidu kun dira cakɛdaba caman bɛ yen foroba cakɛda caman bɛ yen wajabate k'a dɔn olu na ɲɛnamaya i n'a fɔ ikoma wajabate i k'a dɔn ka taa se Comatex ma u n'a cakɛda belebeleba damanda i k'a dɔn ɲinɛkɛriw kɔ wa semakuw ma a kuma yɛrɛ tɛ fɔ bilen wajabate joli bɛ se ka sigi n'a ye mali k'a fɔ ɲinan zamiyaji angɛrɛ ti sɔrɔ a bi gɛlɛya joli bɛ se ka don o la Assimi Goïta tile la sɛbɛnnikɛla ko majɛ bɛ yen dɛ ni Assimi Goïta n'a ma wuli joona wajabate n'a ma kuma joona n'a ma jateminɛ kɛ joona wajabate i k'a dɔn a ko mɛn o mɛn malidenw laban b'a fɔ
sɛbɛnnikɛla ko ni maa dar'i la wajibati k'a dɔn danaya mina fɔ fo ka taa fori cɛmancɛ faga bara ka taa dɔndɔni a fori man go bilen wajibati waati dɔ bɛna a bɛna fɔ ko waati kuruna nin bɛɛ lajɛlen na se ka ɲɛnabɔ ka bɛn o don fɔlen ma wa ɲininkali tɔ bɛ bɛn o tuma a kɛ waati ye sisan o don non a kɛ waati ye sisan n'u ma wuli joona su kora o don a y'a fɔ président ye ko samara cayara da la samara ka ca da la awɔ ni kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ lasirɛli kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔ b'a tun ne bɛ n tigɛ don min ye l'œil du Mali maliden ɲɛden fasiriba n'o ye Adama Amadou Jara Nɔsira Damisko karamɔgɔ dɔ b'a tun a ko au conseil islamique du Mali u ye sariya sɛbɛn min ta karamɔgɔ dɔ b'a tun min ye an ka misiri ɲɛnamayaliw ye karamɔgɔ dɔ b'a tun k'olu tilal'u ka baara la a ko minisiri mun ɲɛsinnen bɛ diinɛ ni bato ma karamɔgɔ dɔ b'a tun ale ye laɲini kɛ k'a yira k'a fɔ alisilamɛya kɔnɔna la bɔgabi mun bɛ min ye ɲɔgɔn bonyabaliya mun bɛ karamɔgɔ dɔ b'a tun ko baara bara n'a tɛ kɛ bonya kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ a bɛ kɛ majɛn ye parce que b'a ko Mali silamɛya ko kuma m'a fɔ au conseil islamique du Mali karamɔgɔ dɔ b'a tun o de b'a bɛɛ lajɛlen sanfɛ o kuma min ye diinɛ ni bato minisiri n'o ye docteur Mamadou Kone a y'a ɲini au conseil ɲɛmaw fɛ u k'u sigi ka jateminɛ kɛ Mali diinɛ ko Mali bato ko karamɔgɔ dɔ b'a tun u k'a lajɛ sa an ka sira kelen ta yaasa bɔkabi mun b'a la bɛnbaliya mun b'a kɔnɔ ɲɔgɔn buruja mun b'a kɔnɔ o ka b'a kɔnɔ Mali kura ko mun bɛ fɔ a ka kɛ kelen ye sɛbɛnnikɛla ko a ko au conseil islamique du Mali a ɲɛmaa ye Cheikh Ousmane Madani Chérif Aïdara a n'a jɛɲɔgɔnw a ko maa kelen tɛ se ko la karamɔgɔ dɔ b'a tun a ye bɛɛ lajɛlen wele min jɔyɔrɔ ye min ye min bɛ se ka min kɛ min bɛ se ka min fɔ a ye sira di bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ k'i da k'i miiri i bɛ na ni min ye an bɛ jɛ an b'o ta ɲɔgɔn fɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye au conseil ye tile kelen tile fila karamɔgɔ dɔ b'a tun fo jɔ a kun damadɔ u ye ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn ɲininka ka kuma sama sama fo ka taa bɛn ko la u bɛnna min kan u banna ni malidenw bɛɛ lajɛlen ka hakilina ye karamɔgɔ dɔ b'a tun o de ka waleya sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye wajuli ko kuma ye wajuli a ka bɔ ɲɔgɔn kɔrɔmatigɛ la wajuli a ka di wajulikɛla lakikaw ma karamɔgɔ dɔ b'a tun minnu y'a kalan kɛ minnu b'a nasira dɔn ala a ka wele a tɔgɔ la karamɔgɔ dɔ b'a tun min ye ala ye kumakan minnu fɔ kuranɛ kɔnɔ o ka fɔ jamanadenw ye sira kana jɛngɛ bilen ayi ka maaw lafili kuma bɛɛ ka ɲi o de ka ɲi dɛ fasiriba ko karamɔgɔ dɔ b'a tun min ye bɛnbaliya minnu bɛ yen bɛnbaliyaw kan ka bɔ ni hakilina minnu ye u y'u da don o la u ko n'i ye misiri kɔnɔnaw lajɛ ɲɛmaa fɔlɔfɔlɔ o ye alimami ye alimami kan ka bonya alimami kan ka gasi sigi karamɔgɔ dɔ b'a tun alimami man ka buruja a ko bɛnbaliya caman bɛ a bɛ bɔ alimami sigi ko de la a ko alimami sigi a kan ka lajɛ jamana yɛrɛ minisiriso fɛ yaasa a ka bɔ bɔka bin na sɛbɛnnikɛla ko a ko alisilamɛw ye sɛbɛnfura mun ta u y'a ta ni k'a di diinɛ ani bato minisiri ma o kuma i y'an ɲininka baara mun na an tilala a tɔ tora jamana k'a waleya min ye Mamadu Kone ye karamɔgɔ dɔ b'a tun ale y'a minɛ ni k'a da ka tabali kan ni k'a kun jan k'a lajɛ o kuma nin baara in tɛ se ka kɛ ni jamanakuntigi m'a lajɛ kolonɛli Asimi Goyita karamɔgɔ dɔ b'a tun a kan ka ta ni k'a d'o ma o kuma sɛbɛnnikɛla ko min bɛ fɔ nin ko in na jamana ko o ko n'a kɔni sera masakɛbulon la ko ni ala ma kunnajan ɲinɛ bɛ k'a kɔ nin dun ka nafa ka bon mɔ dɛ sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Adama Damisi ye a ko min ye alisilamɛw ka nin baara belebeleba ye u sigilen bɛ ne ka jaabi makɔnɔ e ko min ye kolonɛli Asimi Goyita n'a ɲinɛ alisilamɛw kɔ wa a ko ɲininkali tɔ min bɛ yen nka min kɔni Asimi ye n'ale y'a tɛgɛ nɔ bila nin sɛbɛn in na karamɔgɔ dɔ b'a tun ni k'a ta ka di gouvernement ma a ko fɛn fɛn fɔra alisilamɛw fɛ o baara kura de bɛna daminɛ o bɛ kɛ sababu ye bɛn ni kɛlɛ min bɛ alisilamɛw ni ɲɔgɔn cɛ karamɔgɔ dɔ b'a tun ni ka dɔ far'o kan k'a kologiriya min kɔni ɲɔgɔn buruja ye misiri kɔnɔna la wajulu kɔnɔnaw la karamɔgɔ dɔ b'a tun ko nin bɛna fu de siri o dan na ni ka diinɛ bato yɛrɛ k'a ɲɛfɔ maaw ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ l'œil du Mali kɔnɔ Adama Amadou Jara Damis ale ka sɛbɛnni don Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Jɛka pub karamɔgɔ dɔ tun bala cogo bɛ di Wajibate n bɛ n bolo bugɔ ka don ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle horizon ɲɛdankura Wajibate maa jɔlen t'i ye kɛnɛ min kan n'i y'i sigi mɔgɔw b'a fɔ ko yalima i taara wa Wajibate k'a dɔn sɛbɛnnikɛba a tɔgɔ de ko Tuguna A Tarawele Tuguna ko a ko ɲɔgɔnkun bɛ ba min kɛra gouvernement ani jamana bolofara politique tɔn ka taa se hadamadenya sabati bolo ma ɲɛfɔli ka kɛ ɲɛfɔli min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin jamana sariya bolo kuraw ma Wajibate sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn ko in gɛlɛyara sabula ɲinɛ kɛra tɔn dɔw kɔ Wajibate i k'a dɔn u y'a jira k'a fɔ u ma jɛn n'a ye bi u ma jɛn n'a ye sini
semas ni semas ko fora afo imam diko o toala ton wajabate kadon nyine mingeru ko nu mabunya sorala wajabate ya jira kafo opma ulu ka dabali kuran ni fere kura ubina manga wili manga min ba jira fangana kafo ko ulu yerabia semane kala ko tiedo sabla ikadon awa jamana kunigi akan ngania bo sema vurenga ka jira kafo sente mo bena minga ajena nai wajabate kadon akera nyangumbe badi nyangumbe mi ministry mi na be jamana kono ko an jamana kono ko nyenabo bi ka don ale jona aye wele dake ton bele jelema politique ton ani ton wala minum be wajabate ka don kase ka tanye folukuyi mi ngoni wuli ka do ani do surunya o dekara sababu yo ka nyina se machi ko wa ngali to mi bo wajabate ikado lettre nanake mi nye ministère fe ka nyeshi ton bele jelema o se machi ko nga lettre machi yalma dabonga maduwa yalma filidedu ningali tombe wajabate ka don awanyanye nga ka ke jona ministry ablay fe sabula ikado nyanye bita kunje mi na kanye folike wasa jamana de bele jele ka don dabali ni fere kura min digelembe ikado vote na tawla min woni ye awa ministru ye olu kumbe kana ka Ibrahima Kasa Maiga wajabate kadno awa ministru muso min be nuka mama madam Fatmata Seku Diko nunu mbela jele kumbe kana ka kanye volike dalu anakila min nana ikado ni jera kisa tali min ye loi electorali wati kurunedu min ye farafina masaka o kanywanye o kanga ke ninguma mbele jele kanga tafo kenaka nga tinye kata puma fo ma warawiye ikado jamana ko ka kasoro jamana do mabwa kalama o de nana ni ko galaba ke ninga ko ke jona ngo na tabe wajabate ikado nyine mana ke semasi ko semasi te ton gwanzanyi ikado ton fitini nde sabula ikado ton jere jakulu mi ni mamudi ko to ba kuna ikado fanga babu yera fanana u yera kafola wajabate ikado ko ni uma wele ni ngene nga ikado saramakula ikado bunyama daw koro semasi ko ni uye nywanye ke nywanye zeve wajabate ikado ndenge nere denge minye awa bureau de coordination o ko ni sebeninge minye Yusufu Dabajawara damangile Yusufu Dabajawara ko akoni ngoni atara ko luda sabula ni misika kechugo di jamana kono olubia ikado katobe wele ka bele jele faranywanga katabunya du koro senite bara minga jamana e bara minga saramakula umanyininga fema fuyi okma ubi nyema la donia ubi malidon la donia wajabate kadu mana ke wale fonvo ke nu nana fonvo ke jamana kono mo ka siginai sabula no lu taraka jate olu era nu jate nungunye sabani anye mi bon nouvelle horizon kono nyedangura karamo de batugura ne bentika do jona 22 septembre yele ma horonya do fasriba no ye Ismail Hayidara mala ko shirifu ke karamo de batugura minye faso malidin do be no ye Ibrahima Jawara damangile ko Niger ka yu bolo mana bo no fe kwa kamunge fasriba ko ako Ibrahima Jawara ni ka don jona ba foko usine stone Ibrahima Jawara karamo de batugura nalide ko ni ye entrepreneur belele baye karamo de batugura mali ko ni ka wuli ka joke ninka ngani nyuma yaw sigi mali don ku bo chômage la karamo de batugura ninka mali demson ku tiga do barala mali kasika ke jamana ye karamo de batugura min ye foroba bara ye kasika ke to nyuma yira jamana dona iba foko Ibrahima Jawara fatriba ko karamo de batugura akalinkan ye muye ko ma kelentise kola ako min ko ni ale ka entreprise atna ke didigani ka bayirema karamo de batugura dongo do abe geli kurabo ni moko yirika ulu di dahiri meba kono min yin nafani tono kon nai ako jamana temeni kofe karamo de batugura aya mana boni ngata jamana chamana kono wari Guinée Conakry Mauritanie Niger Brazzaville Centrafrique aka izini belele babe ni bela jile kono na ka entreprise ba foko jamana kono ya sebeni kala ko aka bolo fara do be no ye ibu groupe ye karamo de batugura bela jile meta nyon sura le kono nga bolo fara wara be no builders ye karamo de batugura ko de koni be bara belele bawke min ye dagabana so ye kulu jo o dagabana so kata bla forage bawla karamo de batugura Niger jamana kuntigi no ye Mohamed Bazoum ye Bazoum koni ya ye ka foko sa ko che do be jamana kono ya no ye faso Mali bay ale be fega ngania do ka ninga baro do kaka jamana kono no ye université belele ba kuran nani ye ko mami mese go jo farafina de o de Ibrahima Jawara abisi
karamɔgɔ daba tungura naam sɛbɛnnikɛla ko a ko foroba baara do min kɔni ye appel d'offre kɛla maaw ka se k'u ka diso k'a bila dɔɔni dɔɔni u y'a bɛɛ lajɛlen dayɛlɛ k'a lajɛ Niger entrepreneur Mali Konowari karamɔgɔ daba tungura ka taa bila farafinna jamana bɛɛ la dɛ o kuma Mamadu Bazoum ko a kana maa ɲɛda lajɛ a kana kɛ Niger ko ye a y'a kɛ min bɛ se k'a kɛ min bɛ se k'a kɛ u ye bɛɛ ka enveloppe dayɛlɛ k'a lajɛ u ko kalash maa min bɛ se ka nin kɛ o de ye Builders Ali ɲɛmaaba n'o ye Ibrahima Diawara Fasiriba ko a ko Bazoum ko a y'a wele a k'a d'a ma u y'a wele k'a d'a ma karamɔgɔ daba tungura min ye Université Nani a ko Université Nani o jɔli bɛna daminɛ ala tɛna mɛ Niger jamana kɔnɔ o kuma yɔrɔ belebeleba 4 la Niamey min ye Tawa ka taa bila Maradi ale ni Zender kelen kelen bɛna kɛ nin bɛɛ lajɛlen na sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye nafolo min kan ka don nin na CFA wari miliyari 100 ani miliyari 10 inna lillahi wa karajuna wari ko banna pew sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tungura min ye Mamadu Bazoum ye a ko a bɛ Ibrahima Diawara bolo nɔ dɔnko ye ni Université Nani jɔra ka ban a ko ale kɔni ka mandat kɔnɔna la karamɔgɔ daba tungura k'ale ɲɛ b'a la k'a fɔ cɛ mun bɛ se k'ale dɛmɛ ni ka Niger kɛ Nigerikaw sago ye k'o de ye Ibrahima Diawara ye ni malidenw ɲinɛnen b'a kɔ o kuma k'ale b'a bolo nɔ dɔn ale tɛna ɲinɛ a kɔ o kuma ko yan'ale ka san 5 bɛ ban ale b'a dɔn k'a fɔ ko Niger bɛ ko i b'a fɔ sintondo nka min ye faso maliden ka dɛmɛ kɔnɔna ye ko Niger bɛna gun jamana tɔw la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ 22 septembre kɔnɔ a ka bi bɔli don Wajibate su min bi ja kabini wulada fɛ i b'o ja dɔn Wajibate n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka Mali indépendant fasiri kɛba a to a de ko MSC Wajibate k'a dɔn wulikajɔ bolo kan jateminɛ bolo kan dɔ kɛra Wajibate k'a dɔn Alassane Ouattara i k'a dɔn ani bɔra ka Niger masakɛ min dɔn a fɔ Mohamed Bazoum i k'a dɔn u ye ɲɔgɔn ye sɛbɛnnikɛla ko ayiwa maa min dɛ misiw min yɔrɔ la bɛɛ b'a dɔn ko jifilen danya bɛ yen Wajibate u ka nin ɲɔgɔn ye min ye Bazoum ye a wulila ka taa Korowari masakɛ fɛ Alassane Ouattara Wajibate i k'a dɔn taakun ye fɔlɔ i k'a dɔn Korowari yɛrɛ ani Niger jamana ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkanw ani hakilinaw bi nɔgɔya cogo min u ni ɲɔgɔn cɛ nka maa caman ka jate la Alassane Ouattara a ka wele kunba de kun ye i k'a dɔn u ka hakili kelen da gɛlɛya min bɛ Mali kan gɛlɛya min bɛ k'i ɲininka Laginɛ kan u ka ɲɔgɔn ye u ka yan'a don cɛ u ka kan kelen fɔ Wajibate sabula n'i ye ko in da k'a lajɛ CEDEAO ka mankan n'a ka gɛlɛya maa caman kun y'a jira k'a fɔ nin cɛ fila bɛɛ a balannen b'u yɔrɔ la kosɛbɛ nka Alassane Dramane Ouattara y'a jira k'a fɔ nin ko in kɔni dɔ kɛra min ye ɲangini ye dɔ kɛra min ye gɛlɛya ye ani tɔɲɔ ye malidenw dɔ ɲɛna kosɛbɛ o kuma Bazoum u ka jɛ ka kuma kelen fɔ bɛnkan ni hakilina bɛɛ lajɛlen bɛ sabati min na sabula u kan ka ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye min bilalen bɛ dimanche nata la kalo kura tile 3 Wajibate k'a dɔn awa min ye CEDEAO ka gɛlɛya a na wuli wa walima a tɛ wuli maa caman kɔni bɛ yen minnu zɔminen don k'a fɔ ko damadɔ kelen bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Mali ye katimu kura min di ani awa hakilina kura min dara jamana sarabolo kɔnɔ Wajibate k'a dɔn u bɛna ko caman nɔgɔya o k'i bɔ yen min fana ye Alassane Dramane Ouattara ye tiɲɛtiɲɛni ka tiɲɛ yɛrɛ la a yɛrɛ fana degunnen bɛ ko in na fo k'a fɔ a to ten min kɔni ye hakilina ye u bɛna bɔ o de la a ye Bazoum wele u ka jɛ ka kan kelen fɔ sabula farafinna masakɛw n'u nana ye kɛnɛ kan ale ni Bazoum n'u taara fan kelen fɛ a ka ca Ala fɛ tɔw bɛɛ lajɛlen na tugu kɔ min ye gɛlɛya min bɛ Mali kunna a bɛ wuli cogo min na sɛbɛnnikɛla ko Alassane Dramane Ouattara a tilala o ɲɔgɔn ye la dɔrɔn a ye pankuru ta k'i kunda Faransikaw fɛ yen mun de taatɔ dɔ ke yen min ye ɲininkali ye o bɛɛ lajɛlen fana bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko a kɔni bɛ sɔn k'i to n k'i ɲininka Faransi taama in de la ka t'i tu CEDEAO ka kɛnɛ kan min kan ka kɛ Accra nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ de bɛ tugura ne bɛ o kuma n y'a bɔ i cɔ n ka te koyima premier min nɛgɛw kɛrɛfɛ Wajibate mbala cogo bɛ di karamɔgɔ de bɛ tugura ne bɛ n tɛgɛ don joona soir de Bamako wula Fasiriba n'o ye Laha Jara Laya ko an ka taa Bandiagara région kura la karamɔgɔ de bɛ tugura hali bi bɛ ko min o ma ban min ye lakanabaliya basigibaliya karamɔgɔ de bɛ tugura Bandiagarakaw bɛ ka hami bi dɛ Fasiriba ko min y'an ka kɛlɛkɛcɛw ye n'o ye armée malienne karamɔgɔ de bɛ tugura wulikajɔ kɛrɛnkɛrɛnnen tun bɛ min ye armée monte en puissance karamɔgɔ de bɛ tugura an bɛ don min na ko bi a bɛ komi bolo bɛ ka jigin dɔɔnin
fasiriba ko dugu ko de bɛ Baɲangara marabolo kɔnɔna la karamɔgɔ Daba Tunkara tile tɛ bɔ ka bin abada n'u tɛ hami ka jɔrɔ ala ni bamancɛ wale min ye donsow ye sigida la an ka kɛ cɛ kelen ye sigida la an ka wuli an minnu ye cɛ dumanw ye karamɔgɔ Daba Tunkara an ka wuli foroko kɔrɔ minnu bɛ mɔkɛ tiɲɛ minnu bɛ an ka wuli sa waati dɔ kuma sera an ka fara ɲɔgɔn kan an ka dugu lakana o cɛ kumaw karamɔgɔ Daba Tunkara i b'a ye k'a fɔ olu bɛ o lakana baara min na min ye finitigilakaw ye a na kɛ n'olu karila ɲɔgɔn na sabu finitigilakaw ko maa ma bɛ yen ko marifa kɔni b'i bolo bɛɛ lajɛlen ka marifa bila i mana kɛ maa fɛn fɛn jamana kɔnɔna la ko maa kelen dɔrɔn ni marifa ka kan o ye armée Mali cɛdenw olu de y'u kale jamanadenw ye olu de ye cɛfini dɔw karamɔgɔ Daba Tunkara olu de kan k'an lakana an n'an bolo minɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ni marifa yira maa wɛrɛ bolo karamɔgɔ Daba Tunkara k'i bɛ fara jugu kan sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ marifa bɛ maa minnu bolo u ko olu tɛ jugu ye marifa bɛ maa minnu bolo ko k'u bɛ k'u ka faso lakana min ye Dana Amasagu ye karamɔgɔ Daba Tunkara olu ka cɛba dɔ bɛ n'o ye u ka état major ye chef d'état major Yusufu Toloba Bojabate namu abina akai amita magan bare Bojabate ika du joddo na amita Ustaz Bare assalamu alaikum wa alaikum salam kore Daba Tunkara Bojabate kayfa hal alhamdulillah aywa an gana mogo sisan wani ibin Makka sisan Daba ambe magan jamana kan ambe Madina sisan folo nam na ala sanama ambe juma sele shini juma la nam sibiri kan kunda Makka eskay do ka da bela jilen kulo kan timi magan ko ni fitri seli kalu yera donc bi alam saudi kala kalu tile folay donc ne ala alam san na tayira ana hiji baro be damine ula o duguje juma Daba o de arafa do ni ñogo ben fama ka gede ni ika juma bena ni ka hiji awa arafa bena juma ma zaman jambala ka babu mu hiji ka halaka na sallallahu alaihi wasallam wasalim alaka na yamba kuna ay hiji kele ne ko arafa bena juma ma donc juma do dombay arafa fana dombay Allahu akbar donc abina fo ni alay sinin ku ɲɔgɔn yira an na o de bɛ arafa yɛrɛ d'o ma o bɛ arafa d'o ma daminɛ o bɛ arafa ma skei donc ni ɲininkali min bolo i bɛ se ka ɲininkali kɛ Daba oui Bare e ko hiji baaraw bɛ daminɛ alamisa nata ne ko ni hiji yɛrɛ bɛ kɛ hiji bɛ daminɛ Medine de wa a bɛ taa daminɛ Maka hiji bɛ kɛ kɛcogo jumɛn na Madine nin foyi tɛ hiji ko la n ta kɛcogo yɛrɛ ɲuman yɛrɛ ye min ye fɔlɔ i bɛ taa hiji baara bɛɛ kɛ ka ban ni hiji baara banna tuma na i bɛna taa so i bɛna Madina ka na foli kɛ Alakira la ka sɔrɔ ka taa n'o tɛ Madina kɔnɔ o tɛ hiji baara la awɔ ayiwa Bare i ko alamisa de ni Ala sɔnna hiji baaraw bɛ daminɛ an bɛ taa Mina o la yalima an bɛ donni minɛ ko bi hijiden fɛn o fɛn kun kan ka bɔ Mali kɔnɔ ka taa bɛɛ sera wa bɛɛ ma se dɔɔnin nka n y'a mɛn ko dɔw fana wulilen don bi awɔ dɔw ka visa ko kun gɛlɛyalen don nka ko Éthiopie Airlines bɛ ka wuli ni dɔw ye bi ayiwa nka olu kɔni olu tɛna Madina dɛ olu b'u kunda Magan de kan directement komi ni hiji kɔni ka ban mɔgɔ tɛna Madina bilen fo hiji ka ban ayiwa bɛɛ b'i kunda Magan de kan sisan awɔ Bare ɲina i n'a fɔ Magankaw u ye gɛlɛya don hiji tali la ka maa caman bɔ a la yalima dugu yɛrɛ a fɛngɛyalen don wa min kɛra anw na ɲina yalima a kɛra jamana wɛrɛw la est ce que hijiden ka ca i n'a fɔ san wɛrɛ san tɔw bɛ kɛ cogo min na danfaraba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ misiri yɛrɛ tɛ fa yɛrɛ Daba misiri tɛ fa wa hali u ka dumunikɛ feerekɛyɔrɔ ninnu ni alimentation ninnu a caman datugulen don sabu ka da ka jama bɛrɛ tɛ yen n'i ye alimentation bɛ caya dumuni feerekɛyɔrɔ bɛ caya jama ka ca o jama dɔgɔyara min kɛ donc hôtel ninnu caman fana fermelen don jama ma bonya ayiwa tɛ fa kuma si maliden minnu sera ka ban ni ayiwa e n'olu bɛ ɲɔgɔn fɛ u ka lahalaya bɛ cogo di kɔri baasi tɛ maa si la alhamdulillah baasi tɛ maa si la labɛn bɛ 100% bɛɛ cogoyaw ka ɲi ayiwa Bare i k'a dɔn e yɛrɛ taara agence jumɛn i taara agence jumɛn ka kutumu kɔnɔ ne nana agence saba ka humu kɔnɔ naam agence Al Haramaini ani Mina Voyage ani Wagadugu ni agence saba faralen don ɲɔgɔn kan a bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔ 90 ye
tabarikala baara o kuma an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ni ka dugawu k'i ye ka soma sama ɲini fɛ yalima i ko arafa bɛ bɛn juma ma ɲina yalima an minnu ma se ka taa Makan an k'an ka mun kɛ walasa an ka gɛrɛ Ala la daba ɲininkali ka ɲi kojugu aw kan ka min kɛ a b'o jija arafa don ka sun ni mɔgɔ min y'a sun san 2 bato baraji Ala b'o de d'i ma ne jurumu a b'a bɛɛ lajɛlen kan o kɛlen ka san 2 bato baraji d'i ma a tɔnɔja ka bon kojugu nka an yɛrɛ minnu b'a kɛnɛ kan an t'a sun aw t'a sun ayi an t'a sun minnu b'a kɛnɛ kan olu de b'a sun sikei ayiwa Tarawele an bɛ dugawu ɲini fɛ k'aw sama dugawu la inshallah ne tɔgɔ kosɛbɛ jamana in Ala k'a basigi amin amin jamana in Ala k'a kolo suma amina ya rabbi Allahu amin a kɛcogo ɲuman bɛ Ala bolo a bɛ ɲɛ cogoya min na an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka jamana in ya rabbi Allahu amin ya rabbi Allah an mana taa yɔrɔ min na hakili bɛ Mali la an mana taa yɔrɔ min na hakili bɛ Mali la inshallah Tarawele tungara i ni baraji Ala ka segin ni an ɲuman ye amin aba merci bien Bare Bojabate ni mun ye Usaz Bare i ka dɔn a bɛ Maka min ye a kunnafoni a jɛlen don a bɔra ka min ni min fɔ Ala k'a faamuyali ko ɲuman d'a ma naam ni me tɛmɛ ni sɛbɛnni ye min ye sɛbɛnnikɛla n'o ye Laya Jara a y'a jira k'a fɔ min kɔni ye fɔɲɔgɔn kɔ o nana an ka kɛlɛkɛcɛw n'o ye Fama ale ni Donsow ni ɲɔgɔn cɛ Donsow ka jarajakulu ɲɛmaa b'a la n'o ye Yusuf Toloba chef d'état major n'u y'u ka kuntigiba ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ o kuma karamɔgɔ Dabatungura olu ka tɔn sigi furadama kana bila bila n'olu tun ma sigi sen kan ko se an b'a sɔrɔ ko dɔngɔnɔdugu tɛ u ye wulikajɔ min kɛ ni ka jugu kunbɛn n'a kɛra sababa ye karamɔgɔ Dabatungura ko jamana ɲɛmɔgɔw kan k'a dɔn k'a fɔ olu ka baara kɔni ye ka se ka jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ u ka lakana la o kuma k'olu ka baara tɛ ka bin maa kan u ka baara tɛ ka don basigibaliya jamana kɔnɔ o kuma ko n'i y'a lajɛ kunkelenna min b'olu la karamɔgɔ Dabatungura o de ye u balima minnu bɛ yen min ye armée ye a tɛ ka se yɔrɔ minnu na ni ka yen kɔlɔsi nka ni armée m'o faamu ko k'olu ka marifa k'a minɛ o la karamɔgɔ Dabatungura ko baara kɔni a bɛna cɛjuguya min ye armée ye i b'a ye k'a fɔ u ye cɛden 2 minɛ donso la donso fana y'a lajɛ kunu araba tile kɔnɔ min kɔni ye Sevari Banɲagara ye karamɔgɔ Dabatungura u ye sira tigɛ bɛɛ lajɛlen la ni armée ma u ka donsokɛ cɛ 2 minɛna k'u di ko maa tɛ bɔ Banɲagara ka taa Sevari maa tɛ bɔ Sevari ka taa Banɲagara donsow y'o de kɛ kunu Yusuf Toloba ka cɛdenw min ye armée ye karamɔgɔ Dabatungura o kɛlen ka kunnafoni mɛn u ye cɛdenw bila ka taa ni ka taa kumaɲɔgɔnya kɛ a na kɛ n'u bɛnna ko la yaasa bɛɛ lajɛlen ka to i ka sira kan maa kana kalakari maa la bɛɛ ka haminako ye kelen o de ye ka jadisiw kɛlɛ n'olu kɛlɛla don min na k'o ban ka jamana in kɔnɔ donsow ko olu b'u ka marifa da ni ka sigi u ka jamanadenya baara la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Laya Jara ale ka sɛbɛnni don Wajibate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura o don min ye Mahamani Touré nin y'a ka sɛbɛn ye Mahamani ko de i k'a dɔn Bamandiya kɛwale kelen Wajibate i k'a dɔn ani Muruti kelen min ye Jésim de kelen bɛ ka o Bamandiya wale boloda i k'a dɔn Boni ani Hombori ani ɲɔgɔn cɛ maa minnu kɔni bɛ taama furanjɛ in na olu ye kɔlɔsili kɛ ni ka jateminɛ kɛ o kuma kunnafoni u b'a jɛnsɛn diɲɛmaa kan mɛn Mali sɔrɔsiw k'a dɔn k'a fɔ Boni ani Hombori ni ɲɔgɔn cɛ Bamanjuw t'an bɛ ngɛlɛnkɛ da yɔrɔ caman na wa u ka nin ngɛlɛnkɛ in a kun ye u bɛ Mali sɔrɔsiw den nɔfɛ Wajibate k'a dɔn Barinako ani awa dingɛtigɛw ani mugujugu donni yɔrɔ la sɛbɛnnikɛla ko sɔmin kɛra maa min na o ye Jésim ye groupe de soutien à l'islam et aux musulmans min ye kunnafoni Wajibate Zijam ka cɛdenw sɛbɛnnikɛla ko u bɛ nin dɛnɛbɔli min na maa caman de u ye u ko siraba min ka route nationale numéro 16 Wajibate k'a dɔn maa caman de u ye a yera k'a fɔ min kɔni ye an ka sɔrɔsikulu ye baara k'olu de bɛlɛn o kuma sɔrɔsiw k'u jantu yɛrɛ la Mali sɔrɔsiw ani irisi minnu b'an ka jamana kɔnɔ u kɔni kelen bɛ ka ngɛlɛnkɛ da ninnu de la kosɛbɛ ntɛnɛndon juin kalo tile 27 tɛmɛnen min ye Hombori Nɔngɔngari ye caman y'a jira k'a fɔ u ye Bamanji jɛrɛjɛkulu caman de ye minnu kɔni bɛ munumunu salo la ayiwa min ye Boni ani Hombori ni ɲɔgɔn cɛ o kuma min ye wulikajɔ ni jateminɛ joona joona o kan ka kɛ Wajibate k'a dɔn a kɛra sababu ye mobili caman min bɛ bɔ n ye ɲininka Moti ni ka taa n ye ɲininka Gawo dɔw ye sira yɛrɛ yɛlɛma Ala ni sira fɛ sabula dɔw bɛ taa munumunu fu Tumutu Wajibate k'a dɔn o ye gɛlɛya ye gɛlɛyaba don jango an bɛ waati min na jagokɛla caman bɛ sira kan Wajibate k'a
k'a dɔn ala man kisira ninnu ka nin bamananjɛ wale ani nin bɛlɛni min bɛ sen na bɔ jabate ala man kisira sɛbɛnnikɛla ko a mana tigɛ dawu dadala sɔrɔsiw b'a ɲɛdɔn bɔ jabate nka ni kunnafoni kɔnna ka d'u ma a bɛ kɛ sababu ye min kɔni b'a to bɔ jabate k'a dɔn a wa kisi ka kɛ caman ma a ko n'o tɛ seware gawo bɔ jabate i k'a dɔn bamananjɛ wale caman kɛra min ye bonni ani ombori ni ɲɔgɔn cɛ min ye gɛlɛyaw ye min ye ansango ani labizanga ye ɔ y'a dɔn kɔsɛbɛ na o yɔrɔ kɔni furanna nka hali bi n'a ka bi min kɔni ye wulikajɔ ye gouverneur min bɛ o furanjɛ la min ye Musa Moriba Tarawele bɔ jabate i k'a dɔn ale bara ka wulikajɔba kɛ ɲɔgɔnyew bi sen na walasa lakana bɛ kɛ sababa ye nin kun ye sɛbɛn ye a ɲɛ min zalo ni ka bɔ nouvelle kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ bɛ tuma ko waati dɔ kuma ma se waati dafara